waliɲuman bi ye tɛnɛ ye septembre kalo tile 26 san 2022 ni y'a ka don kibaru waatiw sele don kibaru kɔnɔna la an ka bakurubɔ Mali premier ministre dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga ale nɔra bilala min ye Abdoulaye Mayiga fɛ ayiwa ale kɔni kun bɛ l'Amérique jamana kan min ye ka bɛnni sigi ye sigi min n'a bɛ fɔ a ma ko 77e session de l'Assemblée générale ayiwa o senfɛ a kɔni ni malidenw ye ɲɔgɔn ye an bɛna an da don la an ka kuma kɔnɔna la ka fɔr'o kan i b'a ye min ye ministre min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Mayiga ale laseli kɛ laseli min bɛ tali kɛ président saba min n'o kan ka na Mali la ka bɛn ni sini ye an bɛna an da don o fana la ka b'o la an bɛna ye k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye Abdoulaye Mayiga n'ale dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga nɔrabila ye k'a to kumasen fɛ min kɛra l'Amérique jamana kan n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya New York a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye diɲɛ kelatɔma ka bolofara min bɛ yan n'a bɛ fɔ o ma ko MINUSMA ayiwa baara min ni a bɛ ka kɛ fiɲɛ min b'a la a kɔni y'i da don o fana la ka far'o kan an bɛ taa n'o ye farafinna fo ka taa se nanzara jamanaw kan kibaruya minnu b'an bolo an bɛ sɔrɔ k'olu dɔ kulo kan. An b'o fo ka waliɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na Mali premier ministre n'o ye Abdoulaye Mayiga ale yɛrɛ kɔni taara baara la baara min n'o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn ye min n'o ye diɲɛ kelayatɔma ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la jamana caman kun bɛ kɛnɛ in kan ayiwa o kɛnɛ kelen kan a y'a lajɛ maliden minnu n'o olu bɛ l'Amérique jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la New York fo ka taa se New Jersey ma ayiwa kɔni taara ka taa foli bila u la taalen ka taa foli bila malidenw kɔni ye a fo ka bari ka d'a kan a ye kuma min kɛ Mali bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a y'olu la nisɔndiya o kama u ye foli kɛ ka ɲɛsin a ma wa u y'a jira k'a fɔ u ka dɛmɛ fana ye mun ye o bɛ kɛ ka ɲɛsin cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni fana ma o bɔlen kɔfɛ laɲini min b'u la u y'a ye olu bɛɛ lajɛlen da premier ministre yɛrɛ kɔni tulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ logements sociaux ko la fo ka taa bila dunko juguya min n'o o bɛ Mali kɔnɔ ayiwa ka se ka o kɛlɛ cogoya min na ayiwa ani dugukolo ko min fo ka taa se carte nina ale n'u ka passeport ko u da don kuma yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na min ye premier ministre ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kumana a yɛrɛ tɔgɔ la ani jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a ye foli bila ka ɲɛsin Mali tungaranke min bɛ n'a bɛ f'o ma diaspora ayiwa u bɛ ka baaraba minnu kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ min bɛ tali kɛ ɲɛta yɛrɛ kɔni na a y'a jira k'a fɔ danfara foyi olu t'o don maliden minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan danfara kelen tɛ don olu kɔni ɲɔgɔn cɛ a ye hakililajigin kɛ min ye Abdoulaye Mayiga min bɛ tali kɛ gouvernement yɛrɛ kɔni bɛ baara min na ayiwa o baara ninnu dɔ bɛ tali kɛ basigi ayiwa bɛn ni kelenya yaasa ɲɛta o bɛ se ka sabati cogoya min na jamana kɔnɔ a ye hakililajigin k'o la ka far'o kan min bɛ tali kɛ dunko juguya kɛlɛli la a y'i da mɔgɔ kuma fɛnɛ la baarabaw jamana in kɔnɔ olu kɛra ayiwa baara dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ sen na min bɛ tali kɛ baarakɛyɔrɔ dayɛlɛnni na ni a bɛ fɔ mun ma ayiwa mun sɔrɔ min bɛ kɛ dunko jugu tigilamɔgɔw olu kɔ ayiwa olu bila maracogo bɛ se ka don da min fɛ cogoya min na premier ministre a ye wele fɛnɛ kɛ wele min bɛ tali kɛ ka taa maliden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ jamana kɔ kan bɛn ni kelenya ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ayiwa ka se ka o kɛ u taala ye waati bɛɛ lajɛlen na an y'a fɔ ka far'o kan min ye ministre min ka baara bɛnnen bɛ Mali jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale kɔni ye laseli kɛ laseli min n'a bɔra ayiwa farafinna tilebiyan fanfɛ tɔn min bɛ n'a bɛ f'o ma ko CEDEAO olu ɲɛmɔgɔw ye lajɛ min kɛ mun kɛra l'Amérique jamana yɛrɛ kan New York o lajɛ kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ka bɛn ni Mali yɛrɛ ka kow togoya ye olu bɛna président saba mun bɛ tali kɛ Sénégal président n'o ye Macky Sall ye fo ka taa se Togo ale ni Ghana président ma olu kun ka nali k'a labɛn ka bɛn ni mun bɛ bɛn Chine yɛrɛ ma n'o ye tarata 2 septembre kalo tile 27 ka na taamala Mali kɔnɔ mun bɛ tali kɛ kuma ɲɔgɔnya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni Côte d'Ivoire finitigi 46 tɔ min n'o olu bɛ Mali la nka Mali ɲɛmɔgɔw kɔni ye laseli kɛ min kɛra Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni fɛ mun b'a jira k'a fɔ sini olu ka baara kɔni ka ca o baara caya kama min ye maa kofɔlen ninnu ye n'o bɛ tali kɛ président saba in na olu kɔni bisimila a tɛ se ka minɛ olu fɛ o kama u b'a ɲini u fɛ u ka nali n'u bɛ se k'a to min ye alamisa don na n'o bɛ bɛn septembre kalo tile 29 ma walima n'u bɛ se k'a to jumadon yɛrɛ la n'o o ye septembre kalo tile 30 ye
ka foro kan i b'a fɔ an y'a fɔ toga min na Mali kɔni y'a ye k'a fɔ MINUSMA n'o ye diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ ayiwa ka bɛn ni Mali premier ministre ka kuma min n'o kɛra diɲɛ keleya tɔnba o tribune yɛrɛ kɔni sanfɛ a y'a yira k'a fɔ wulikajɔ min kɛlen don MINUSMA fɛ a yira k'a fɔ a kɔni majɛ caman b'a la n'a ma ɲɛ a b'o toga la a ɲininen b'u fɛ u taabolo u bɛ se ka o yɛlɛma toga min na san 10 o kɔni u bɛ Mali la laɲini kɔni ye jumɛn yaasa ka se ka basigi ko o nati Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Abdoulaye Mayiga a y'a yira a ka discours yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ waati min na gɛlɛyaba de b'o la bari ka d'a kan n'o ye basigi min n'o laɲini ani bɛn o laɲini min bɛ ka kɛ fo ka taa se jamana ka ɲɛta kuntagalajan yɛrɛ kɔni ma i b'a ye bi gɛlɛyaba de b'o la hali n'o y'a sɔrɔ Mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni sɔnn'a ma k'a fɔ ko MINUSMA kabini a nadon n'o bɛ tali kɛ juillet kalo la san 2013 la n'o bɛ tali kɛ san 2013 la ka na bila bila baara dɔw kɔni hali n'o y'a sɔrɔ olu y'o kɛ nka mun ye ka se ka Mali yɛrɛ kɔni dɛmɛ basigi ka se ka olu sabati bamaci wale ka se ka o kɛlɛ min bɛ tali kɛ ka se ka Mali yɛrɛ ka mara ka se a ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na hali n'o y'a sɔrɔ nakun yɛrɛ kun ye ka se ka Mali dɛmɛ o la ayiwa a yɛrɛ k'a fɔ bi an bɛ san 10 na nka an bɛ waati a bɛ na komi an b'a nɔkɔrɔ la bari ka d'a kan laɲini kɔni ye mun ye halisa o ma sabati Mali kɔni min ye a ka bonya halisa a ka danaya ka se ka o ta k'o da min ye diɲɛ keleya tɔnbaw ka bolofara min bɛ an fɛ yan nɔ nka u b'a ɲini u fɛ taabolo min n'u o b'u la u bɛ se ka o falen cogoya min na min bɛ ka se ka bɛn ni Mali yɛrɛ kɔni sigicogo ani malidenw yɛrɛ kɔni fɛla n'u hakilina ye a ko an bɛ waati min na a nafaba yɛrɛ de kɔni ka bon min bɛ tali kɛ MINUSMA bɛ baara min na ka se ka Mali ka dɛmɛ don Mali ma yaasa an bɛ basigi min ɲinina u bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ayiwa u bɛ ladɔnnali fɛnɛ kɛ jamana dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ ka u tintin jɛkulu walima jamana dɔw kan min ye ka se ka u ka laɲini jugu ka se ka olu waleya cogoya min na Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ u ye bilasirali kɛ ka bɛn n'o ye Mali yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye a yɛrɛ k'a fɔ o jamana ninnu hakilina dogolen b'u la minnu n'o olu ma se ka o da kɛnɛ kan nka u bɛ k'u sinsin jamana dɔw walima o taabolo dɔw kan yaasa olu bɛ se ka waleya cogoya min na an ka Mali kɔnɔ ayiwa ka bɔ o fɛnɛ la a y'a yira k'a fɔ min ye adamadenya jo ani hakɛ n'a sariya o baara min fɛnɛ bɛ kɛla Mali fɛ ayiwa u b'a fɛ ka o fɛnɛ wuli ko o don galama la ka se ka jalaki bin Mali kan min bɛ tali kɛ adamadenya hakɛw sɔsɔli la k'u b'o jalaki bin Mali kan an bɛ taa an ka jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'Amérique jamana kan an bɛ to yen halisa i b'a fɔ an y'a fɔ an ka kuma daminɛ la cogoya min na Abdoulaye Mayiga ale yɛrɛ kɔni ye maliden minnu sigilen bɛ n'o ye Amérique jamana kan ale ni New Jersey jamana yɛrɛ kɔni kan o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ani maa minnu ka laɲini yɛrɛ kɔni ye farafinna ka kelenya ani farafinna ka bɔ jɔnya wale ninnu kɔrɔ ayiwa a kɔni kɛlen ka foli ni waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma min ye premier ministre a kɔni ye a yira k'a fɔ ka bɛn n'o bɛ bɛn sini ma n'a bɛ tali kɛ min ye mardi n'o bɛ tali kɛ septembre kalo tile 27 yɛrɛ la premier ministre ale ni maa fɛn fɛn kun dalen b'a kan n'o dɔ bɛ tali kɛ Abdoulaye Mayiga fo ka taa se Mali ministre wɔɔrɔ ale ni délégation yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma olu kɔni makɔnɔlen bɛ sini n'o bɛ tali kɛ tarata don yɛrɛ la Mali pankuru jigikɛni la mun tɔgɔ dalen bɛ Modibo Keyita ni o kun ye Mali yɛrɛ kɔni jamanatigi fɔlɔ ye an bɛ to yen nɔ halisa min bɛ tali kɛ l'Amérique jamana kan Burkina jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni ni maa dɔ ye ɲɔgɔn ye ni ale fɛnɛ ka baara bɛnnen bɛ n'a bɛ fɔ min ma conseiller spécial du secrétaire général des Nations Unies pour la prévention du génocide ni ale ye Nations Unies yɛrɛ ɲɛmaaba ale ka maa ye kɛrɛfɛmaa ye mun y'a ka bilasiralibaga kɛrɛnkɛrɛnnen n'ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ayiwa ka se ka siya dɔw latunu o kɛlɛli ma cogoya min na ni maa kofɔlen yɛrɛ tɔgɔ ye Alice Wairumu Dirutu a yɛrɛ k'a fɔ Burkina jamana ɲɛma ale ni Alice kɔni ye ɲɔgɔn ye ninnu kɔnɔna la a tun bɛ tali kɛ yaasa ka se ka ɲɛbila baaraw kɛ min bɛ tali kɛ siya dɔw kɔni latununi la ayiwa o ko a y'a yira k'a fɔ o y'ale ka baara kunba dɔ lajɛlen o kama ale ni Burkina jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye nka o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ a b'a laɲini diɲɛ jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ ale n'olu ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn
ɲɔgɔn ye yaasa laɲini min b'ale fɛ ka se ka olu laɲɛnɛmaya ka se ka olu dɔw kulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ ka se ka siya dɔ latunu o kɛlɛli ka bɔ diɲɛ yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔnɔ an y'a fɔ Alisi Waremo Diritu a kɔni ye a yira k'a fɔ a ka min ye a ka manda ye ayiwa a kan ka baara minnu kɛ olu kɔnɔna la a kɔni ye olu yira n'o ye Burkina jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni na ɲininkaliw fɛnɛ ani kumaɲɔgɔnyaw bolila fɛn dɔw kan n'o bɛ tali kɛ cɛncɛn kan jamanaw olu yɛrɛ ka ɲininkaliw n'u ka gɛlɛya kɔni na nka min bɛ tali kɛ ka se ka siya dɔw k'olu latununi o kɛlɛli ayiwa min bɛ tali kɛ o ɲininkali la ayiwa Burkina y'o ɲininkali kɛ nka muso kɔfɔlen n'o o ye Alise ale kɔni ma se ka jaabi jɔlenba di o la bari ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ ko kiiriso dɔw de bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ka baarakɛyɔrɔ la minnu n'o olu bɛ jateminɛ kɛ k'a lajɛ ayiwa wale minnu bɛ ka kɛ n'o o bɛ tali kɛ n'o ye siya dɔw latununi la walima wale minnu n'o olu bɛ se ka na ni siya dɔw latununi ye ayiwa olu de kɔni bɛ jateminɛ ko la nka bi an bɛ waati min na ale yɛrɛ kɔni bɛ New York jamana de kan ale ma wuli ka se Burkina jamana kan ni ka se ka jateminɛ kɛ ayiwa o kama ale tɛna se ka i dabila o ko la min ye ka se k'a fɔ ayiwa Burkina jamana kan nin wale in bɛ ka kɛ yen nɔ walima nin wale an ka se ka nin ɲɛsigi a kana kɛ yen cogoya min na nka a kɔni ye seereya kɔni ta a ye layidu di n'o ye Burkina jamana ɲɛmaa ma ayiwa fo ka taa se a ka minisiriw yɛrɛ ma fo kama a yirala k'a fɔ ko don n'a nataw la a yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka se Burkina jamana kan ka jateminɛw kɛ mun bɛ tali kɛ yaasa siya dɔw latununi ayiwa ni wale bɛ ka kɛ ka bɛn n'o ye ka se ka fɛɛrɛw tigɛ o ko ninnu na cogoya min na ka bɔ o kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na min ye Burkina jamana kelen tuguni ale ɲɛma ani min ye irisila olu ka minisiri min ka baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma n'ale bɛ tali kɛ Sergei Lavrov la ayiwa ka bɛn ni diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka ɲɔgɔn ye hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye mun ye lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ale kɔni ni maakofɔlen n'o ye Sergei Lavrov ye u ye ɲɔgɔn ye u kɔni u ye sigikakuma kɛ kuma nin kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko a bɛ tali kɛ min ye u ka ɲɔgɔn ye Burkina minisiri min bɛ n'ale fana ka baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔli ma a y'a fɔ a bɛ tali kɛ olu ka ɲɔgɔn ye kɔrɔlen min n'u bɛ k'a kɛ ni jamana tɔw ye ayiwa min bɛ tali kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔni ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma la ani baara minnu ni u ni ka jamana ni jamana wɛrɛw olu kan k'u kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a bɛ tali kɛ o de kɔni kɔnɔna la a yira k'a fɔ Burkina ale ni Irisi jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛ di ɲɔgɔnma min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko nin tɛ bi tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye san 50 ɲɔgɔnna si a bɛ taa i jɔ la bi o de kama an bɛ waati min na a ɲininen b'o olu fɛ u n'u teri min bɛ n'o ye Irisi jamana ye ka se ka u ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma ninnu ka se ka olu kolosonso cogoya min na gɛlɛya min bɛ ka ɲɛsin jamana ninnu fila bɛɛ ma yaasa o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na an bɛ waati min na laɲini kɔni ye jumɛn ye ka se ka u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka a kolo don halisa kojugu yaasa min ye ka se ka banbaci wale ale ni ko caman ayiwa min ni a tɔnɔ bɛ se jamana ninnu fila bɛɛ lajɛlen ma ka se ka olu kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sɔrɔli na an b'a fɔ tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye a ka se ka olu jidi ja ninnu k'u cari diɲɛma ka kunnafoni sɔrɔ ne b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ